Ouais, Sanogo. Voilà, et n'a plus tout comme naïva à côté de la quoi. Aïe, au terrain, au tomate champion. Ah, nous banadoron, amé, c'est amé, mol parking de glin pour les gars pour Eh, c'est là. Dan, Hein? Anclé. C'est moi. Basi tu l'as vu? Bah, je suis toi là. Ah, c'est Dieu merci. Eh, Non, on y est là mi. mais que ta carte qu'on a un peu. Ah, y a fait. Ah, ok. Bon, était donc il blanc fait. Eh, Nita. Ah, on y est. Eh, aya 15 comme une séance là kaba. Ah, ok. Sina, mudu a chekaine. Bon, ni on a chamane bene. Ni belebele. Ah, nga yoro do yere be santi la. Bon, o fena ni yamaja. Ko sukura yoro la. Ah, nga yoro do be santi la. Ngara kan ata ni me ga na technicien do ma ko. Ah, sila. Agwani. Aga juruta halala tukuni. Ara jien fembe no ka o yesa. Soul, que ce soit la première et la dernière fois. Nous te faisons c'est un oiseau tourné. Il croit bien. Jazou, tu es blappé à ça. Même blappé à dénouement. Ne m'a donné qu'un garde, il te fait en faire. Et le temps fait mouna. Il a mon même moloni beton yini. Tu n'y a une série fait. Plan on y Oui, plan. Mais il voulait avoir le gars à côté. Obligé à dire les gars sur une sur les billes. Ma famille. Tiens, plan on y à moi aussi signé encore. En clovila. Tu n'as pas gordon bi a bleu match à qu'on a bleu ni qu'à kerrer de ma famille. Elle a du mal à ma bleuti. Gordon bi en trop. Tu vois. Ah, il veut faire les mon cola si ça. Eh, boy, varo, djennati yɛrɛ kɔnɔna la ni ala ye da k'i kɛ den cɛman ni cɛya baara tɛ yen musoya baara tɛ yen i kan k'i cɛsiri de maanifin man k'i tɛgɛ lajigin n'i bɛ ko min na don min na ala b'i dɛmɛ o sira de kan i ma o dɔrɔn de don muɲu o bɛ si bɔ sɛkili la i y'a faamuya bien sisan solo kɛ solo awɔ a bɛ yan a bɛ cɛ ne n'a faamara dɛ a bɛ yen nɔ ok sa i bɛ hakili to a la hakili to a la baarako fanfɛla la baara y a pas de problème mais solo ye kalan jumɛn de kɛ solo kɔni ma kalan a ma sɔn kalan ma solo y'i ba kalan ma a ma sɔn kalan ma koyi solo ko kɔni a taara ka ne bolo dan sɔrɔ n y'a mɛn mais e kɔni i k'i hakili to a la problème foyi t'a la i y'a mɛn sinon n buramuso dun tan ni buramuso tɛ yen fɔlɔ dɛ n denkɛ jɔn bɛ e nafolotigiba ye tan tɔgɔ buramuso tɛ ayi bɔn komi an ma pɛrɛn ko nin kama fɔlɔ de n denkɛ i b'a dɔn diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye wagati de komi a kɛra ten tɔ sa a ma tiɲɛ a ma tiɲɛ i dɔgɔmuso bɛ Fatua awɔ kɛ ok n y'a mɛn mais n'an dɔgɔninw de mais diɲɛnatigɛ ko don hali o la mun n'a ta o ta i b'i hakili to Fatu ko in na problème t'a la n'i kɛra muso ɲini fɛn a bɛ yen nɔ mɔgɔ sɛbɛ Fatu kɔni ka ɲi mɔgɔ sɛbɛ ba o kelen de Fatu ko in ok komi an ye fila fɔ sa n bɛ sira ɲini awɔ kɛ n yɛrɛ bɛ ka technicien ma kɔnɔ ale yɛrɛ dɛsɛlen don ka bɔ ko peresilen don tile taalen don awɔ kɛ ala ka tile yɛrɛ d'a ma ami i bɛ n ka foli fɔ du kɔnɔ mɔgɔ ɲɛna merci bonne journée cɛ muso min ka ko i muso sunna diyagoya o k'o don o bɛ ne yɛrɛ bɛna baara ɲini ka d'e ma cɛ sabali sa a tɛ e bolo a tɛ ne bolo mais cɛ plan dɔ de bɛ ne kɔnɔ quoi cɛ n'aw kɛ bɛ marcher trop o ye mun ye caman yɛrɛ kɛ polisi ye ko mun polisi an b'a yɛrɛ kɛ polisi ye ka jɔ circulation na e bɛ ka kuma min fɔ est-ce que e b'a dɔn conséquence min b'a la i b'a dɔn
cɛ kana kɛrɛn foyi ye foyi de tɛ nin na i m'a faamuya an m'an kɛ polisi e bɛ polisi fini don ne b'a dɔn an m'an jɔ circulation na sisan ka cɛ an bɛ nin ye bulon yɛrɛ de sɔrɔlen in ta i m'a faamuya polisi tɛ se ka na minɛ fama tɛ se ka na minɛ a tɛ dɔn k'an tɛ polisi yɛrɛ i m'a faamuya cɛ jɛ yɛrɛ de bɛ sɔrɔ bulon nin na jɛ bɛ sɔrɔ a la o to ye n'an donna sisan an bɛ fan bɛɛ kɛ étage wa fali sɔngɔ tɛ kɔli tuguni yɛrɛ i m'a faamuya fo waati mais e bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di an bɔ ni fini ye nin non ni fini ko don tun bolo ni fini ko don tun bolo fo waati ni ko ten non fini fila bɛ n bolo n bɛ na kelen d'i ma n bɛ kɛ chef de poste ne bɛ jɔ circulation na fo waati su komi bulon ninnu y'i minɛ cɛ cɛ sul hali mɔgɔ min hali yɛrɛ ba n'a y'a minɛ wari b'a kunna a t'i dɔn fo waati ŋa cɛ on ensemble cɛ mun taara i nɔfɛ bila de la quoi fo waati ŋa cɛ nin tɔ faga kɛ ouais a yɛrɛ banna ka wasa mɔgɔ faga ne b'a bila fɔlɔ ok fo baati an b'a kɛ ten sini ma an bɛ bulon sigi sen kan problème foyi t'a la an faamuya wala n bɛ ka denni dɔ kɔnɔ yan sul Fatu o kuma mun bɛ yen e bɛ ne wele ne bɛna jɔ k'i kɔnɔ bi ye ne bila k'i kɔnɔ bi ye ne bila k'i kɔnɔ wa Fatu o kuma la mun ne bɛ yen o ye mun manamanakan ye da e ye min kɛ e b'a fɔ k'e t'o dɔn n ye mun kɛ e kɔni tɛna fɔ ko ni min tɛmɛna aw fɛ yen o kuma de don donc ne y'a faamuya e bolo o ye ko nin de o kɔni ye ko nin de ye sa ne kan ka t'e nɔfɛ i ka di ne ye de mɔgɔ min ka di ne ye ne bɛ t'o sɛgɛrɛ jagosa de ne bolo ko nin don wa a kɛra ne bolo koba ye depuis ne ba ma se so n y'a f'i ɲɛna k'i ka taga ou bien ne m'o f'i ɲɛna i ɲɛ b'a la relation in an mɔgɔ fila de b'a la ni ne ka décision si ça ne compte pas an b'a bɛɛ jɔ i tulo bɛ n kan na Fatu kana n'o fɔ saya ka nɔgɔn ne ma n'o ye ne t'o dɔn dɛ parce que ne ɲɛ b'a la e bɛ fɛ ka ne ni mansaw cɛla gɛlɛya ne ye nin faamu e somɔgɔw yɛrɛ de tɛ fɛ ka ne ye o tɛ ne ɲɛ sira la nka ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ni ne ye min fɔ ni min bɛ bɛn ne ma an fana b'o de kɛ relation kɔnɔna na a tɛ se ka kɛ ne kelen k'e lamɛn o ye tiɲɛ ne m'a fɔ ne t'i sago kɛ dɛ mais ne mago fosi t'i mansaw ka ko la ne b'i fɛ de ne ko n ka fɛ de i ta y'a dan ye e bɛ ne fɛ de n'i bɛ mɔgɔ fɛ min ka d'a ye i b'o de k'a ye mais e ta in tɛ fɛ e ta in ye obsession de e m'a ye ten n'i minɛ cogo min na yɔrɔ dɛ e m'a fɛn ko nin ko nin bɛ marcher bon an m'a essayer sisan ka jɔyɔrɔ de ɲini an yɛrɛ la c'est sûr yan position in di kan wa yan sira bɛ marcher yan sira bɛ marcher an b'a kɛ cogo di sisan bon sisan n bɛ kɛ chef de poste e b'i sigi ouais n ye mɔgɔ min minɛ n'a ser'i ma ye kana hinɛ la ne y'o f'i ɲɛna hali woloba n'a ser'i ma a bɔ a kunna a t'i dɔn o waati sul ouais ayi mɔgɔ tɛ bɔ an kɔrɔ ma bila yan wa n bɛ n bila yiri kɔrɔ ok Jɛnti di kana jɛnti di kana jɛnti di kana chef jiga boy jɛnti t'i bolo wa gira chef de poste la k'a gérer gira chef de poste la k'a gérer chef oui alors dɔ filɛ nin ko jɛnti t'a bolo dɔgɔ ko viyɛnti tɛ la wa ayi viyɛnti tɛ la et puis i bɛ tila ka boli tan ne a infraction fɔ a ye donc sans jɛnti i bɛ boli bamakɔ kɔnɔ i sago la fana dɔgɔ tu sais tu es en danger i bɛ infraction jugumanba de la tan ne ka moto tɛ ko ye patron ne cira de aw mɔgɔ fosi t'o la anw bɛ y'a faso de kama non sariya y'i jɔ e ka moto tɛ i bɛ n'o de fɔ an yan
Hein? Maro ni petit ni mamara. Il était impoli à Daya. Quoi les gars moto fait. Tu sais donc il y a infraction. Il va voler vlan sera 35 000. Et puis comment il faut bien comme moi? Hein? Et puis bien comme moi on est là. Aïe. Il va voler vlan sera soit gata moto ne fait cours comme. Ah, wa voler vlan. Infraction. Sans viati yo 35 000 francs. Il va voler vlan sera soit gata moto ne fait cours comme. Nega moto te ne tirari. Moi je m'en fous. Une chef va gérer. Comme il y a un polarier do. Comment chamante? War digana ou bien bitika moto ne fait cours comme. Wallahi patron. War foire te ne gun. Nen war foire ma bo. War foi de gun. Aïe. Ok, boy juta kata boy. Qui a kaba me? Donc abla. Impoli. Il ne fait cours comme. Abolo ko jamana bi se ka jɔ kan kan. Abe vienti minta. Abe wari do vienti mina. Amo de kɛ k'a ka sira n'a ka fɛnw kunna. E bi t'i ka moto nɔfɛ kuru kɔnɔ. Tagara. An tɛ baara jigin. An ka bita bila tan. Voilà. An ka floquer sɛmara mi taa quartier dɔ in na quoi. Mais ne bɛ kɛ chef de poste yɛrɛ comme il kɛra chef de poste. Problème foyi t'a la. An ka bila. An ma ca kelen sɔrɔ An ka ca kelen sɔrɔ. An bɛ nin feere ou an b'a kɛ cogo di? An bɛ nin tun bi bɛɛ. Ok an ka taa. Jazo! Ouais.